Sibiri juillet kalo tile 4 kɛrɛnkɛrɛnya na, Mali fan caman bɛ yen nɔ, mɔgɔw solila ka wuli ka sababu kɛ jatigɛwalekɛlaw ka mɔgɔ faga binkanni dɔw ye. I b'a ye ka damina Fatoma, ale ni Sevare cɛ tɛmɛ kilomɛtiri 9 bɔɲɔgɔnko kan, ka taa Gawo dugu kɔnɔna na, Anefis o yɔrɔ ninnu na. I b'a ye k'a fɔ mugujugu dɔw yɛrɛ fana kerunna Aguelhok kan ka kɛɲɛ ni an ka kibaruyaw sɔrɔlenw ye. Kɛlɛ gana yɔrɔ caman na kosɛbɛ, i n'a fɔ Anefis kɛlɛw gana kosɛbɛ, ka fara Fatoma ni Gawo kɛlɛw fana gana kosɛbɛ. Nka finitigiw kɔni sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka kɛɲɛ n'an ka kibaru fɔlɔ sɔrɔlenw ye. Ɔ min kɔni sera ka kɛ sababu ye ni lahalaw basigira kosɛbɛ Sevare, sabula Fatoma mɔgɔ faga binkanni taara ka ɲɛsin finitigiw ka o dagayɔrɔ ma, ka sababu kɛ u tun b'a fɛ k'a don Sevare kɔnɔ, nka o laɲiniw ma se ka sabati ka kɛɲɛ ni kibaru sɔrɔlenw ye. Nka o fana kɔnɔ, i b'a ye olu ka kan 2 bɛɛ lajɛlen fana bin kɛra olu kan jatigɛwalekɛla ninnu fɛ. Ɔ seerew kɔni y'a jira k'a fɔ bolofɛn dɔw tiɲɛna, mugujugu minnu kerunna dugu kɔnɔ jatigɛwalekɛla ninnu fɛ, olu kɔni kɛra sababu ye ni sigidalamɔgɔ dɔw joginna. Ɔ dɛmɛ fana taara ka ɲɛsin olu ma teliyala kɛnɛya sabatibaw fɛ. Ɔ Anefis kɛlɛw fana gana yen nɔ kosɛbɛ. Min bɛ tali kɛ kibaru laban kɔni y'a jira k'a fɔ Mali finitigiw jɔlen don u jɔyɔrɔ la kosɛbɛ, ko yɔrɔ ma se ka minɛ ka kɛɲɛ n'an ka kibaru laban sɔrɔlenw ye ka bɛn nin waati ma. Ɔ Mali finitigiw ye kibaruya di k'a fɔ ko ni mɔgɔ faga binkanni ninnu, u y'u sɛmɛntiya, ɔ k'a jira k'a fɔ wulikajɔw senfɛ, mɔgɔ 20 bɔɲɔgɔnko jatigɛwalekɛlɛ kunda, o ko olu sera ka faga finitigiw ka wulikajɔw senfɛ.